Voilà, donc, Gaoussou, Ngafoulibi, Wagatro Répéta, Messikana, Sikatala, Goussa Venia, dont Mini Carole Valentine, Abyss au Grosombi, Angafoulibai, avec un numéro blala, Mini Awekado 06 15 84 36 76. Nimi au Chiele. Akacha ala fe abebi faranyo anga baba bisinga shele kanati onu surula kanasa akacha ala fo bi usa kosobe baba adama aka numéro bien vraiment longue vie à vous et que Dieu vous protège wala jakarja troré anga fuli biye Gaoussou Keta Awekado sira jantama mina dabo wagar troré beti kuna funi be ambulu koro awa shwadu troré Awekado nyire dimusodo gafure awa akumambe furumso fana dogo nouvelle akumambe akono akosome ordinaire belebele minganga ke chef de l'état no chef d'état no be jamana nyama ukufo c'est wo togola abulu dando kalu klinani no décembre kaloyi san 2022 abike yoromi oye abujaye ako médiateur mimbe na be c'est wo togola ni Awekado kemba kata ka shele ka nyeshi malibama no be goodluck ebeli Jonathan nabo kufo wanzi ledo ka kono biya ka cha alafe abina bo mokoya ko kerengere ni ala dimanche do kalu klinani no décembre kaloyi ni ala sona ma nyogo nye belebele na fola dala nyogonye jamana nyamawo anu ko gouvernement mado to wala membe communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest membo ko fo no CEDEAO abike Abuja no ben Nigeria la capitale nabo ko fo akoko ne nga minya Awekado wulika joni chesuru bina ke kapuma malikola kapuma Burkina kapuma Awekado Guinée fana ulla haliyaula ako bete menengo ka boye minya Awekado fenja mambe membi talike maliko yereka no be Awekado amben na foko fo membe CEDEAO fana kono ulu fana kuma bike achamanga anga soro kufo abesede wo to la jamana ukalla kana kufo anga politiki tabulo abulu kufo yalsa ningo numbela jile kasika ke Awekado yani le katche transition mimbe anguna bi wulika joni chesire beka ke baro beka buluda nga uti bolike médiateur de la CEDEAO mimbe no yata kanyeshi aw maka ke ci dengerengemi mali tola président koro do Goodluck Jonathan au Goodluck ebeli Jonathan ni ala sona ma soma ina kwa bina bomoko ka wulika joyi vle ne Awekado dama abina kanu deke mali konnana Nigeria président goro nobe Goodluck ebeli Jonathan nabo kofo abina kadri min gonna na ode Awekado sumeba mimbe ina fanya fo chuko CEDEAO tokola mimbe na ke Abuja décembre ko lokli nani akoko na funi minu no lu sorola ko ngonna na ajirala ka fo so mai na 11h wati Goodluck ebeli Jonathan ka pangulu obeshuru anfa ga ninje min fleni jongo ala ina fo Awekado Guinée Conakry ina fo Mali ina fo Burkina Faso nimbe ka chidengere no anake Awekado luko nimbe ka zole dawfe yelso ka fara nyogon ka ndabo mbise ka to Awekado nyogon famia bi soro kalo klinani no décembre kaloyi akokene ngonna na Goodluck Jonathan abina laje Mali yerebe tabulo mingambi abina laje wulika joni chesir minu no kungera gouvernement fe abi wati dama bo ko imbesira jimefe abara obeka nyelma Awekado akobi chugudi Goodluck ebeli Jonathan abino belajile abino laje ako kabui minya Awekado niye timeneke ibaye ka fo minya Awekado nimi sorlo kono odi bi faranywanga kata di kalo klinani no décembre kaloyi ko kuna funu sira fajira la ka fo Goodluck ebeli Jonathan Awekado akagulika jona akachesiri konana comité local de suivi Awekado de la transition o min CEDEAO ani Union européenne fond minishma abebi nyo asura kono ruka bara bi chukombe abo nyafo Goodluck Jonathan ani an fana ka mayele ko chama ano lubina Awekado ni kana nyogo nye damo ni hakli bala CEDEAO yere ka someba mimbe na kera Awekado angoro wati temenuna ako de strategela wulika joke nyangini bere minbe no kundambe anku ka nyangini bere Awekado ka dota kabui ako de kama ni jetemene ke baye ka foni ngui mbela jili ubina suru bara do kera kuyi sabu minyi to ka je dobe na fenja mambe minu ngera minyi Awekado ni jetemene ke ibaye ka fo jamana ngonnana abi jetemene ka fo kukurunogram Awekado okoni odira mi mbisika to transition obisika bara ke lafia konna fenja mam fana be mingo ni bara no lukera Awekado no obisika nyefo Awekado ni manui akonga Goodluck Jonathan akani wulika joye abike sowi minyi Awekado jamana yerebe la halia minga anabe tabulo minga ko nyedo yanu kata nyo asoro CEDEAO Awekado ka keneka fasiri fle awa shwadu trore ni nyaka fasiri nouvelle horizon ka bidon boli ndo ibu nyabala madama ga nyama bunya aseba koro jananje ne bembolo goshika do so de bamako me bona aye munya Omar Anguiba dogona ke akumara nyama ni teki bara dumaye ako attaque terroriste no ko fora abe jatiga wale manunu abo okufo beningala ko ako angata munya commune de la fiala
ata o kɔnɔ la commune de Lafiala na ale ko fɔra a bɛ cercle Tomia a b'o o kɔnɔ la a ko nin commune kofɔlen ɲɛmaa bɛ don min na komi bi siga t'a la k'u bɛ tasuma ani joli u ni ɲɔgɔn cɛla u la tile 2 kɔnɔna la ko dugu 6 i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu y'o o dugu 6 tila bɛɛ lajɛlen ka kɛ c'est tout c'est fini mun ye sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Umaru Angoyiba ko fɔ a ko nin waati na mun ye terroriste n'o bɛ ji marifatigi ninnu ko fɔ siga t'a la mun ye jatigɛwale kɛbaa maa ninnu an ko maa minnu ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ko fɔra a bɛ mun ye maajuguba in ko fɔ Yada Agali ani ka taa fara mun ye Amadu Kufa kan a b'olu ka jɛrɛjɛkuluba in a b'o o ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko k'u bɛ wuli ka jɔ la nin waati na ko mun ye dugumumisɛnnin caman de bɛ yen a ka ja ka taa fara mun ye togoda kɔnɔnaw kan u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka a duguladenw kɔni k'u sɛgɛrɛ maa ti bɔ maa ti don ko o de hukumu kɔnɔ la mun ye commune min bɛ n'a k'a ma ko commune de Lafiala n'ale bɛ cercle de Tomia o kɔnɔ la mun ye Segu région a b'o fɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko a bɛ ni kana kalo kelen ɲɔgɔnna o bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɔli ninnu mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye u bɛ ka gɛlɛya kɔni ta ni ka duguladenw kɔni k'u sɛgɛrɛ duguba a ka ja ni ka taa fara mun ye togoda dugu ninnu kan ne ma ko gɛlɛya caman de bɛ ka ta nin waati na ni ka taa u sɛgɛrɛ a ko jatigɛwale kɛbaa ninnu ne ma nin waati laban in na k'u b'u misiri yɛrɛ kɔni ka a yira nin duguladen ninnu na a ko mun ye commune min bɛ n'an k'a ma ko Lafiala ne ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dugumisɛnninw a ka ja ka taa fara mun ye togodala dugu ninnu kan ne ma ko caman de ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna la a ko mun ye commune de Lafiala ne ma n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dugu belebele 6 o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la a ko dugu fɔlɔ o ye Kampidi Anna Anda ani ka taa fara mun ye Dunado kan dɔw k'a ma ko Masina ani mun ye Jigi Bɔnbɔn ani mun ye Teriyo a ka ja ka taa fara mun ye Mudo Gɔnbo kan a ko nin ye dugu 6 minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye commune de Lafiala o kɔnɔ la cercle de Tomia o kɔnɔ a ko mun ye sibiri tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu i bɛ bingali ta ni ka taa dugu 3 ala ni ka o sɛgɛrɛ tile 2 o kɔfɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu dugu 3 filanan k'u ta gɛlɛya ta k'o sɛgɛrɛ a ko bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ nin tɛ maa wɛrɛ ye nin Yada Agali u ka maaw de ye a ko nin duguladen ninnu caman k'u caman kun y'u sigiyɔrɔ k'o bila sabu k'u caman sɔmina k'a fɔ ko mun ye Yada Agali n'a ka maaw ko u natɔ don ɲɛma k'o de kɛra sababu ye ni ka a siran kɔni k'o bonya ni a masiba ye nka mun ye u bololafɛnw ɲɛma ko i bɛ na ye k'a fɔ Yada Agali n'a ka jɛrɛjɛkulu u y'u bololafɛn bɛɛ lajɛlen ka a daji u ye sow bɛɛ lajɛlen k'o jeni nka i bɛ na ye k'a fɔ ko maa kelen kɔni ko o de nin tura la o sabu kɛ mun ye duguladenw sɔmina joona joona k'a fɔ Yada Agali n'a ka jɛrɛjɛkulu k'u kun dalen bɛ an kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an bɛ don min na komi bi mun ye commune de Lafiala cercle de Tomia o kɔnɔ la a marabagaw kɔni ko a ka ja ka taa fara mun ye a duguladenw kan k'u bɛ wele bila jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka lakana o bɛ se ka na ni sigida kofɔlen ninnu kɔnɔ la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye kibaruya y'a yira k'a fɔ k'a bɛ octobre tɛmɛnen k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye cercle de Tomia mun ye Yada Agali n'a ka jɛrɛjɛkulu u kɛlen bɛ ka gɛlɛya fana ta ni ka duguladenw k'u sɛgɛrɛ a ko duwakunjan tɛmɛnen na dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Mamadaka ani ka taa fara mun ye Bɛrɛ dugu a n'a nɔngɔn dugu ninnu caman ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Tomia o mara o kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaaw taara gɛlɛya ta ni ka duguladenw k'u sɛgɛrɛ u bolo fɛnw nafamafɛnw ɲɛma u y'a bɛɛ lajɛlen k'o tiɲɛ u sera ka taa ni minɛn minnu fana k'u sera ka taa ni o ye a ko kibaruya y'a yira k'a fɔ ko ni jatigɛwale kɛbaa ninnu u bɛ bɔ dugu mun na an ko dugu in de ma ko Tun ale kɔni ye dugu ye nin waati in na ko jatigɛwale kɛbaaw kɛlen bɛ ka t'u ɲaga yɛrɛ de kɔni ka taa a da ye u tɛ taa u tɛ maa ci a ko Tun an den daga ani ka taa fara mun ye Bɛrɛ dugu kan ne ma ko nin ye dugu ye bi mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ nin dugu kɔfɔlen ninnu kɔni o la o de hukumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ mun ye secteur de Tomia o kɔnɔ la gendarme minnu bɛ yen nin waati in na ko siga t'a la ko maramafɛn kɔni ko a b'u bolo nka waati caman i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu bɛ gɛlɛya ta ka dugu kɔfɔlen ninnu k'u sɛgɛrɛ komi ye gendarme kɔni k'u tɛ kala don u ɲin na ka bɛn a ma nafani filɛ nin ye an y'a sɛbɛn ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Umaru Angoyiba Marima ka ɲɛmaa i bonya o b'a la Bakari Awayikado Umaru bi fo ka waliman dɔn Dawuda Sangare ye dɔgɔnin ye Nouvelle Horizon Dawuda Awayikado a kuma bɛ a kɔnɔ dɔgɔ min ye Awayikado projet min bɛ yen n'o bɛ an ka sariya sunba ko fɔ Awayikado a ɲɛbila ko min bɛ wele ko avant projet constitution a ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali magistrats u nisɔngoyalen don dɛ tarata don n'o ye bi ye u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ dɔgɔkun kelen baara bila cari dɔgɔ i k'a dɔn Awayikado u y'o bolo da a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya de tɛmɛna magistrats Awayikado ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ nka ni sababu
sababa bɛɛ sabu min ye away ka dɔ projet min bɛ n'o ye avant projet n'a bɛ anw ka sariya sunba in ko fɔ yɛlɛma minnu bɛ n'olu kan ka don la bɛn ma kɛ away ka dɔ a siginiden dɔw kan i n'a fɔ a jira la cogo min syndicat autonome de la magistrature o bɛ sam a b'o ko fɔ syndicat libre de la magistrature o bɛ silima a b'o ko fɔ nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu de min bɛ away ka dɔ magistrat o away ka dɔ kiiritigɛlama dɔw n'a bɛ away ka dɔ olu la fasa jɛkulu n'a b'o ko fɔ a ko de kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛn ma sɔrɔ ko la bi tarata don in away ka dɔ u ka grève min bɛ yalisa k'u ka nisɔngoya jira u y'o baara u y'o dabɔ a don n'a nataw la cour de justice min bɛ n'a bɛ union africaine tɔgɔ la k'u bɛ taa sɛbɛnden away ka dɔ a da olu ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛ k'a ko lajɛ a kunkun da ɲɛɲɛ k'a tɛntɛn ni k'a bɔ ɲɔgɔn na a ko mali magistrat u ye babali min kɛ nɔgɔ siga t'a la away ka dɔ u ye a bila ba la sabu min ye away ka dɔ u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiriw kɔnɔna na u ye kumaɲɔgɔnyaw dabɔ a kumaɲɔgɔnya ninnu si ni sababa ma bɛn syndicat autonome de la magistrature syndicat libre de la magistrature nin bɛɛ bɛ jɛkulu away ka dɔ de ko fɔ minnu bɛ lafasali kɛ ka ɲɛsin magistraw ma olu ka wuli ka jɔ kɔnɔna na u ko conseil des ministres min n'o kɛra kalo tile 2 n'o ye novembre kalo ye san 2022 a ko projet dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ yɛlɛmali kan n'o ye away ka dɔ modification ye n'a bɛ loi dɔ ko fɔ 2016-046 23 septembre 2016 a ko o kumana sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ yɛlɛma i ka dɔn fɛn dɔw bɛ yen fo tɛmɛ kan ka kɛ olu fɛ sabu min ye awa anw ka sariya sunba min bolo dara away ka dɔn février kalo tile 25 san 1992 a ko kɔni dangalen don wa o jɛlen don conseil supérieur de la magistrature ale kɔni kan ka i ɲɛ maanabɔ fɛn caman nɔfɛ baaraw kan ka kɛ cogo min magistraw tɔgɔ la wa n'a bi kɛ siga t'a la maa fɛn fɛn de bɛ ko in bi ɲɛsin maa minnu ma a bɛɛ kan ka ɲininka siginidenw na away ka dɔn u bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo min an'u bɛ walaka cogo min an'u kan ka taa ɲɛ cogo min n'a ma ɲɛ ko baaraw ma kɛ min ye magistraw ye u ko kumana sa min ye ko in ye away ka dɔn kuloso min u bɛ away ka dɔn ko dɔw ja nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ma tɛmɛ o sira fɛ donc ala away ka dɔn olu kɔni bɛ taabolo min kan o de ye k'a jira k'a fɔ olu nisɔngoyalen don olu ka nisɔngoya o bɛ jira cogo min o de ye baara bila ye k'a sababu kɛ min ye siginiden caman bɛ yen min bɛ k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ o de ye cour supérieure maaw away ka dɔn k'olu ka retraite si a na kɛ dɔ bi fara kan ɔ cour supérieure dun olu tɛ taa ka magistraw to donc a dun bɛɛ lajɛlen n'a bi kɛ a ka kɛ bɛɛ nɔfɛ yalima n'a bi kɛ away ka dɔn yalima n'a a ti kɛ a kana kɛ o de ɲɔgɔn dɛ nka a ka dɔ ta ka dɔ to away ka dɔn a dun a tɛ se ka taa cogo si la n'i y'a min cour supérieure i bɛ magistrat de fɔlɔ la o n'i t'o la jɔnni bɛ t'i kɛ cour supérieure maa ye o kumana a kana kɛ dɔrɔn ka dɔ bɔ dɔ la ka dɔ to yen k'o ye fɛn min n'a bɛnnen t'u ma fiyewu a ko kumana min ko in bi taabolo min kan bɛn ma sɔrɔ a la cogo si la o de kama magistraw kɔni y'a jira k'a fɔ bi don kalo tile 29 k'u bɛ t'u ka grève la 7h30 baaraw bi daminɛ grève bi daminɛ fo ka taa se kalo tile 5 ma tile 5 grève u bɛ n'o de boloda min bɛ se k'a to away ka dɔn u ka nisɔngoya o bɛ dɔn cogo min wa n'u dun ma lamɛn o la n dɔgɔ i k'a dɔn n'a tɔ bɔra min na fasiriw bɛ yan an n'a lakali fasiri filɛ Dawuda Sangare ale ka bidon bɔli l'indépendant a b'o de kɔnɔ i bonya b'a la Dawuda Sangare ɲɛmaa an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ dugutigiden o bugɔli ne si o tɛ bɛn a tɛ bɛn dɛ ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni fasiri ye o ko mun ma ko mun ye nouvelle horizon a ko di soit de Bamako don wa a lajɛ ka yan kɛ o kuma e bilama ye n bɛ cogo di a t'a kan dɛ nɔgɔ wala ninnu taw kɔni awɔ kayi bi tɛ wala mun b'i la bi hali ya filɛ nin ye kana jigin na jamana in bɛ cogo min na bi a ma nɔgɔ ala kana mɛn ba caya ami jamana in bɛ yɔrɔ min na bi munna bi ala kana mɛn ba caya pati kabako dogo a bisimila an ka taa jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a ma nɔgɔ lada Ameriki sigi la Amadu Jalo a nan bɛ an ka foli b'a ye ɲɛmaa n bɛ bolo don n'u ye soit de Bamako n bɛ bɔ ni a ye sabanikala tɔgɔ Laya Jara Laya ko di Laya Jara a kumara a ko di a ko mun ye docteur Modibo Sumare docteur Modibo Sumare na ale kofɔra jarajakulu minnu sigilen don sen kan nin waati na n'a bɛ parti politique jarajakulu kofɔ a ka ja ka n'a bila société civile na ani association n'a ɲɔgɔnna caman an ko min ma ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour un retour à l'ordre constitutionnel na ale kofɔra a bɛ Laji Burama fanga Laji Burama a b'a teri kɔrɔ a b'o olu kofɔ siga t'a la ɲɛmaa jɛkulu in a ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati na o de docteur Modibo Sumare docteur Modibo Sumare a y'a yira k'a fɔ ko mun ye malikura kuma mun na a bɛ sen na bi ɲɛmaa ko siga t'a la ko bluff do koyi ko wa ko maa minnu bɛ ka a malikura ko kuma k'a fɔ ɲɛmaa ko siga t'a la ko don na nataw la ko waati ko a bɛ n'u ta u tɛgɛ ma ten cari mun ye Laya Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye docteur Modibo Sumare ale ye mun ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour un retour à l'ordre constitutionnel o ɲɛmaaya
ba o kalifalen do ale la nyama be na ka fɔ ko sibiri do no bena novembre kolo kile muga ani wɔɔrɔ ma san 2 ani san muga ani 2 nunu ye kunnafonidilaw ku wele kɛnɛ ka u y'u da don mun ye jamana yɛrɛ a bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ la hakilinata mun fana n'u b'u la nin waati na ka sɛlɛ ɲɛma u y'o lase kunnafonidilaw kɔni o ma okumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ k'u ka ɲɛmaaba n'ale tɛ maa wɛrɛ o docteur Modibo Sumare dankɔrɔba in a ye kɔrɔfɔ a y'a ta ten cari docteur Modibo Sumare a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kɔni ko an bɛ taabolo min na ko bi a siga t'a la ko maa minnu kɔni bɛ ka malikura k'a fɔ u ɲɛ da la ɲɛma k'a fɔ k'u bɛ ka a baara k'a kɛ ɲɛma a bɛ k'a f'u da la ko bloc ko o dan do koyi o okumu kɔnɔ la hali bi mun ye docteur Modibo Sumare cadre d'échange o maa don i bɛ ka Elhaji Ibrahim Bakari Keita ale ka maakɔrɔ u don u y'a yira k'a fɔ ko mun ye fanga in a bɛ bolo min kan bi ɲɛma ko siga t'a la ko fanga marabaaw bɛ ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko kow taabolo k'o ka ɲi a ko n'i ye ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ e ko ko i bɛ k'a ka maa don wa i bɛ k'a maakɔrɔ tɛ yan ale ko bi k'u bɛ k'a yira ko fanga taabolo de ka ɲi wa awɔ k'u b'o de yira min kɛra kunun o ma jugu n'o ye yan bɛɛ ni hakilina tɛ Maliko tɛ yan bisimila an ka taa Maliko tɛ yafa n ma ayiwa kuma dɔw bɛ yen o tɛ tɛmɛ maa tulo kan ten de Maliko tɛ yan jamana bɛ min na bi ni dugutigi kɔrɔ fana tɛ dugu ɲɛlen n'i ye kɔrɔlen ninnu bɔ a la a tɔ b'i den koyi dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen a tɛ k'anw ɲɛna yan ko in bɛ ɲini bisimila ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye docteur Modibo Sumare a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana in bɛ taabolo min na ko bi ko ɲaamin caman ko o donna ko kɔnɔ la a ko marché bɛ ka tɛmɛ bolo min fɛ k'u sigalen don kosɛbɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu ko o bɛ a kɔnɔ la a ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye a ko k'an o tali laban minnu o kɛra ko o kuma kɔ o ma dogo maa si la o fana mana bɔ ko logement sociaux dili minnu o fana kɛra ko o ko fana ko o ma dogo maa si la docteur Modibo Sumare a yira k'a fɔ ko mun ye marché dama dama minnu o bɛ tɛmɛ mun ye administration publique kɔnɔ la ɲɛma ko o marché ninnu siga t'a la ko siga caman ko o bɛ a kɔnɔ la k'u b'a ɲini jamana marabagaw fɛ an bɔlen filɛ k'an da don fɛn o fɛn na nin waati na ɲɛma k'u ka a bɛɛ lajɛlen audit ko k'o kɛ mun ye docteur Modibo Sumare a ko n'i nana diplomatie o sira kan k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mali kɔni ko maa minnu bɛ ka mara nin waati na k'u bɛ ka Mali k'a kɛ kɛrɛfɛden ye k'u bɛ ka Mali kɔni nin waati na k'u k'a kɛ kɛrɛfɛden ye ko kɔlɔlɔ dun caman kɔni ko o b'o o la ko kɔlɔlɔ caman bɛ yen k'i bɛ na ye k'a fɔ k'a bɛ jigin mun ye population de kan n'o bɛ malidenw kɔni ko o kɔfɔ docteur Modibo Sumare cadre d'échange u ka ɲɛmaa don a y'a yira k'a fɔ walasa mun ye gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'o dogo jamana kɔnɔdenw na ko min ye jamana marabagaw kɔni k'u bɛ kuma caman mugu de la ten poyi k'u bɛ ka mun ye popa pani ɲɛma ko pupupo ɲɛma k'u b'o o caman de fana ko an bɛ don min na ko bi ko u b'o kɔnɔna la mun ye docteur Modibo Sumare a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi mun ye gouvernement d'union nationale ko o de kan ka sigi sen kan gouvernement d'union nationale n'o o bɔra yen ɲɛma ko jamana marabagaw ka waati f'u ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la chronogramme yɛrɛ taabolo ko a bɛ cogo min na chronogramme kalatɔw bɛna kɛ waati min na a ɲɛ yɛrɛ ma ɲɛma ko k'o sabu kɛ ko nin ko in ko a kɛlen bɛ k'olu kamana gan u t'a dɔn ko a ko in kɔni ko a bɛ taabolo min kɔni u la mun ye cadre d'échange ɲɛma u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ caman kɔni k'o kɛ nin waati laban in na ni hakili b'a la u ye wulikajɔ dɔ kɛ ka ɲɛsin mun ye Badalabugu imam ma n'o bɛ autorité morale MCN-RP autorité morale kɔrɔ o kɔfɔ n'o bɛ imam Mamudu Diko kɔfɔ nin waati tɛmɛnen na u ye wulikajɔ caman kɛ ka ɲɛsin ale ma mun ye cadre d'échange ɲɛma o bɔ fɛnɛ bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Union européenne olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ anw ka jamana kɔnɔ la yan cadre d'échange fɛnɛ u n'o olu sigira o baro la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen cadre d'échange n'u ka ɲɛmaaba Modibo Sumare a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ sen na ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na nin waati in na olu bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na o sabu kɛ ko Mali ɲɛma ko kunɔ tɛ ko maa minnu bɛ ka Mali kura k'a fɔ nin waati in na ko siga t'a la k'u bɛ bluff de kɔnɔna la wa ko don n'a nataw la ko maa minnu bɛ ka Mali kura k'a kuma k'a fɔ ko waati ko a b'u ta u tɛgɛ ma ten cari nafolo filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ Suwade Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jara Mali ka ɲɛmaa i bonya o b'a la Bakari de bete la bi fo ka waliman dɔn ka fu bɛɛ lajɛlen ɲɛna hali bi an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka jɛ k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma n'o tɛ jamana in bɛ lahaliya min na dɔgɔya n'an ka se bi la kunu tɛmɛna dɛ an kana ɲinɛ o fana kɔ n'an bɛ taa dɔɔni dɔɔni o t'i tɔ to ko la o kumana sa maa dɔw bɛ yen awɔ i k'a dɔn a kuma in ka di dɔw da a ka ɲi dɔw da ka tɛmɛ awɔ i k'a dɔn dɔw kan min ye fasiri an bɛ taa n'a ye hali bi dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiriw o bɛ kɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye cogɛli ko kala Maiga nɔgɔ nin waati na a bɛ geje ko a ka kɛnɛ a ko waati min na ani jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen cogɛli ko kala Maiga ko a taara bɔ colonel Maliki Jaw ye yalasa k'a jira Maliki la ko awɔ i k'a dɔn ale cogɛli bɛ yɔrɔ min na i ko bi ale bɛ geje wa ale ka kɛnɛ
min premier ministre Dr Sogel ko kala maiga akwa be formuna bi akabo haklima min awai kado ninje nye ko Allah be ne yere do ka se ka bara awai kado ka se ko damene wa fana prele do ka nyefo bela jele nyina ko fo itali la ble alhamdulillah aleka kene ka ba ko wati tebene una min awai kado AVC min be ko accident vasculaire cérébral ki kado ode ya soro awai kado min gera aka awai kado ndokotoro o ko ka kata fi e la finga la fi bola jagwani fina ko premier ministre Sogel ko kala maiga asigina kada politique bunagu kan bela jele nya ye juma do ko klimugo ani duru en 2022 ani président de la transition no be awai kado belebele ko fo Ashimi Goita ntwaba fatir ke bako awo o siga be la halibia aya siga tena bana angata ako chef de l'état colonel Ashimi Goita o temene ngo kunu awai kado tenendo kalo klimugo ani shegi ma minga turu kumbe o de conseil national de la transition sente o nyama ba no be colonel Maliki Jaw nabo ko fo mi premier ministre akani ndali awai kado do were te ko kasi ka jira la ka fo ale pereledu wa bara ale labene do kasi ka bara damene Sogel ko kala maiga akwa labene do bara kasi ka damene chumi ngoi wa ko ngoni kuma udamene na kabiri no ko klimugo ani duru ani Ashimi kele ngo ka nyoyi wa ya jira ka fo ko lu ko ni be tabulo minga ko bi do were te ko ka fuli ani tanu la se Ashimi na ka jama bema ka fuli ni tanu la se gouvernement bema wuli ka joni chesire min no be ka ke awai kado ni wati laba ngona o de kama conseil national de la transition CNT o nyama ba no be Maliki Jaw ko fo min ya awai kado kunu Sogel ko kala maiga o ka nyongo ye ngona na wati mina abora ajira ka fo ko je suis venu témoigner ma reconnaissance au président du conseil national de la transition CNT segu ko kala maiga ako nananga wali nyumando aninga bunya ni karama ko de da ninja inga nabe awai kado CNT o nyama nabo ko fo sabu abeka wuli ka joni chesiri minge awai kado mi miseka to transition miseka nyesoro tukomi akabu haklima ako kuma ko nana kana fuli de lase Maliki Jawma afanya na ka fo je suis apte à reprendre le travail la haula Sogel nana jira la de ka fo be rol mine ko bi aka kene ali san boti ba kek o ba de genga kenye nga bara ko ni misika dabo sa awo Sogel la haula basirika bako no ye daba awai kado baba dambele nouvelle horizon ako awai kado kuna funu usira fe kulu ya meka fo Sogel ka wuli ka jona ka nyoyi kwa tena da ni ndroma ko wa kwa binata awai kado yoro werewla mi misika to anolu maw fana bi nyoyi ka jira bela jelena ale Sogel bi yoro mina ko bi alhamdulillah rabbil alamin tare Sogel ka kene o kene adai daba baba dambele nouvelle horizon ni ya ka fasiriye o ka bidon boli ndogo ibunya bala madama ganyama bonya asebakoro jaranje ama ira kono mola ku sogole men Nura FM na Nura FM bi kono to ani nani to mi murumuru duru la seli amoke ka bo jela korji konmani wordala wole sira 76 33 43 et 03 nyama le gido nebe bona ale munye Mamadou Touré akumara ako dabalo fon songo o geleli anga jamana kono la gele mun no oba anga jamana kono ibena ka foko mu gouvernement munye uyu udado alade mun kelme sababu ni wati na kanani dabalo fon geleye akona la munye baba gouvernement ibena ka foko aya adado ala ani gouvernement ye wulika jo muni chasiri muni ko ke wala sa munye ni dabalo fon mun songo obusaka jigintu ko muna anga jamana kono ko gouvernement ko ayi wuli ka jo chama ni ke woni ngala ko akoy be na ka fo ko ministre mum be no be industrie et du commerce kuna no ko fara abe Mahmoud Ould Mohamed Dun aba ale ko fo ani kata fara munye ministre no be économique et de finance kuna économie de finance kuna no ko fara abe Alsenu Sanu aba ale ko fo ni may be na ka fo ko mi trata temene uyo kuna fondilo ku wole ku de doraye munye ka jamana kono don ku la donia gela mun no be jamana kono ni wati na gouvernement ere wuli ka joni chesiri mun ko ke wala sa mun nye dabolo fon songo obeseka no ya jamana kono do matuko muna nyema uyu dado la ko fese abana do kum kono la ibena ka fo ko ni ministre ko fo len fla nyema uyu ko fo chairman ka fo ya ira ka fo ko ni ya e fen chairman be anga jamana kono bi no be talike gele ula dabolo fon songo o gele ula ko masoro do ra fe ko la kana baliya ko anyonye no ko sobe munya anga mali o konna ula o sabuge ambe la guerre o konna la ani jamana wora ko antsaka ke kelenye jamana mun no te
la guerre au konnala ana jamana mun no be la guerre au konnala nyama ko o saka kelen tukushira fana bolon ko fe ibena ka fo ko ni ministry fla u yaira malido na ka fo ko ni ye gelan nun fana jete mina kala je ko gelan nun fana famba ki bina ka fo wati temunun na sira wo mawe nyangili mutani ka on sigare no bu ka nyangili u ye muta ka on sigare nyangili munane sariya mata no fe nyama ki bina ka fo ko gelan famba fana ko obo oyrola o fana temunu ko fo ka boy na manya ka fo ko angol lakana ko ore ka sabati anga jamana kono lakana oti sabati abada ko anga marama fo sa hadi anga lakana baw ma ayira ka fo ku yibe na ka fo ko munye kanyashi anga lakana baw oluka marama fo sa ni ngoma ko kara sababu ye kamunye neda koro ko ka jadoni o fana mana boy ibe na ka fo ko munye bana tugu mumbe na ka ma ko covid 19 nyama ko covid 19 fana kara sababu ye ka jinya buna ku yira ka nyamili chairman ko la na jinya buna ku o kana ka ani ka ta fara kele mun no be ni watina si ani ikrani ni nyanchera ula ni ministre ko folen fly yaira ka fo ko nde dalu mbaira ka fo nne fanye femun mbai ira ka fo ko gelea akunye dunuye akuni ko jate mina kala je ministre ko folen fla yaira ka fo wala samunye malidon gelai akobu sika nogoya onbolo to komna doni kibina ka fo komi gouvernement ayo wulika doni chesri chairman ko nuko ko do farla barakelo ku usaraka mu farla barakelo usaraka nyama ko abiti joseph war milliard kema fla san kono ko o farla barakelo usaraka iningal lebe ka farla barakelo jon saraka e koni talao fonctionnaire de do papa awa fonctionnaire de do malla ne fonctionnaire ta jollu no te koni ba do yetewo do koni farala kam fonctionnaire yere ba do farala kam farasu fana ko be chama ko be de ko be kira nyama ibe na ka fo fene ko mu ye impôt sira o fe ku ye no ya chama ku yo do o sira o fene fe o fene mana boy ko mu ye sefa war milliard kema saba ane bi kononto ani shegi nyona o juru ku me jamana la ko o sara la o fene mana boy nyama kibe na ka fo ku ye feren dabali ko sigi senga mu ye covid wala samunya malido mesika kishi abo agela toroma operation musigira senga nanga ma operation jigisema yiri kala janka asurutu mauka wakane okona la na be mone na bo okofo comme ye gouvernement ko ayenin kura ayo ofia okola sefa wari munno obna to dafa ka bti jo sefa wari milliard bisaba ane konontona wanni musaka fefane okofo len flani nyama ko abela jeleme bo an yera ka jamana kona la ko mashika deme ko otisa ama sabangela ko akoni ministre ko folen flani nyama uyaira ka fo ko munye jamana gouvernement ko ni ku ye wuli ka jo chairman ke rasa munye da bolo fe songo abe se ka to songo kelen o la to muna ni ye fe musangawo aka je kana soro bamako oyo o songo kelen oye o ye DGCC nyama o ye folita nin ko wulu segere o sabu ko yaira ka fo ko lu ye boko munga kata suku ko na unin kata fece ka jete mena kala je da bolo fe songo akobe to ko ji ye bole minga ka beti jo bole ke maduru nyana la o bole ke maduru ku ye wala limu soro no be nega duru sira o kofo malde munu yu wole ka fu nyana nin korobara ke mi yanfe abuga sikoro fele nin kulo akaina nyama ko biti jo ma ke ba flan manala basite mana boy munye ngara ene ma ni infomio e ku wele ka fu ye ko ni mbeka sikoro fere o yekyen nga nin koroboro ken e me pa du fo bo gari bi la mo nga farde solo sabali ya fo ba il faut retirer afu ifo bitigi korobora kete bitigi non de ni ngoni e kan yere sigile tan sa de ya foma e de se ma se ka wele li ke fo korobora ke mawde bu wele ko ni korobora ke ay ma kom ma te ka baga mai sawa jama ne fana ba do awlaw o de ka ma nyafo bashite bismillah angata gatala ko mu yo nega duru sira mun sura ka ba mali don fanfe nyama ko biti jo munye nega duru sira o kema flan hwana la munye DGCC ko lu ko wuli ka jo ko kara sababu ye ma munu kumbe akaja ko lu ye jago kelaw ye afa munu kun keleme ka dabolo fe ka songo ka dan keme ko sobe sa mali don kana se ka sa nyama kibe na ka fo ko tika tara ka da o chama hunu ko kan ni wachi la bayina ko be na wuli ka jo fe na ko ke ko na munu salo ko oboloda munye bitigi tugu ni nyanchela ube fe kata so bela jilenga bitigi samfela la ika portu dala nyama muinye dabolo fe songo ayeni akenye kata afficher sur ika portu dala na foli flani anya samaka ba muinye le guido ale konnala sabani ngala to de Mamadou Touré bari maga nyama ibunya obala Boubacar Traoré away kado sanjugoro woshi Boukari odom mandi mabi joro kodola ika here de bola Boubacar Traoré bete kuma chale do kosobe wati laba nungo nana membe talike franci away kado aleka ONG minumbe ni away kado ajira ka foku ka financement wari minu ba shele awari dile ko ka joro la ko be fa jama fe ma chama be away kado ubeka kuma chaya nga fasiri mimbe mbulo mba leta telela minye demba konde ale kuma mbe nouvelle
horizon awikado kono somaina ayajira kafo minye awaningo kuma bela jele foli région de Gao fait bar ONG dobe na bi wele ko médecin du monde Belgique ale kon yajira kafo ale ka bara utina jo olu bitanu ka bara wi wa financement minumbe ubi soro fan werefe min ti français o kuma na sa français o ka financement min be na Canada olu ka warla olu bo tike ka boala o fo français bo jo nga olu ka bara to ubi continuer wa be min fo minye awekado ONG mimbe no be médecin du monde Belgique na bo ko fo médecin du monde Belgique min fleni ndoka na nyuna chama o de be mali kono a chama sigata la de anyama donc aka no ye dron ka fo ko akoni non financement mbe bo dugu chama ve a chama France kelente voilà Fasiri keba akoni ya jatemine ke minyo mali gouvernement awikado ani France olu bila mambe chuko mina odugolente mashila ode stratégie la kele ni awikado furugufurui abeka do sira wera ufemi ni mo kunzigilite ni minui ode kama France ka deme mimbe na kumbo nyeshi awma minye awikado deme uyo tige o tigele awnyira ya jirula kafo unu kono mina bela jele ukuche kabo amogo fu dengele antula haluka ONG minumbia wari bi bosira minuve amogo tula akokuma na sanie jatemine ke trata do kolo klimuga ani flani ngumai kado ashelela nga yakulu dobe région de Gao min be talike médecin du monde Belgique ulu ya jira ka fo ulu ka décision min flene awajagwado jamana ye décision minta ani français kuma ka min volue ulu bo décision ni awakado jamana décision ulu bo bunya ulu bi teme usrafe o de stratégie la wi letrici ga o gouvernement ka jira la ka fo min awakado ulu be mali de kono mali saria ulu bo bunya o ye jagwai nga ulu be bara mina médecin du monde Belgique o ka bara dante ka fo ko français dron ka deme France yere ka deme min bise ulu ka kouma o yala misamani di o kuma na ka dogo o dogo ya dai o kuma ulu be min nofe o de ka dira gouverneur la aka donc ka fo ulu ka financement bi bo fa wera fe min ti France ka financement côté ulu bo tike ko boy ko jo wa ka ya maria ko ulu toy ulu ku ka bara o ke sabu o ka do ulu tate ka fo France droit ulu ka ONG France ka deme bindala nga France ka wari ulu ka ONG ti France ONG médecin du monde Belgique o kuma na sa wuli ka joni chesru ke ka jira ka fo ko ni ngoy mbela jele ko ni ode stratégie la coordinateur mi be no coordinateur général médecin away cadre du monde Belgique ay hakila jigi ke ka ila ka fo mi organisation min fleni non gouvernemental ONG ka be mali kono away cadre kabiri san 2002 abi baraka fen jamon fe min bi talike away cadre sania ani la kana ko sirafe ani cadre ka fo mi awa maminu be no to dala mawi lu kere fe desebato away cadre bi bara chamangeni away cadre fana sirai o kuma na ko ka jamana nyama no ye awekado gouverneur gawo ka informer kulu ka bara awekado lubi temenai fasiri fle minye Demba Conté aka fasiri do nouvelle horizon o ka bidon boli bunya bala madi manga nyama bunya asibokoro jaranje gambe mum fo gouvernement nyama ONG koina uye ko fam nu ko nyefo kayira ka fo kubina demeta ka nyashi mu ye ONG numa u ka koy u ka la nyana maya no te gela belebele de ba ko na la nyama fo o ka ko tela jona ko sabuke malide chamani be baraka ko fene ko wallahi sigata la de o ko ne chei donc ka ko tilia na manya ka fo ko lugo kubunu deme u ya fo de ka foli gansa u ya fo de ko sabuke nyabala ni mo kilo nyama o jole meni ma chamani sigata la no jora fene o si kele sigata la donc ay mbamana kan nyele do ko ndo bara nyena nga ni bi dafa mugu jalana o ka sura nyigi jibida ko halbi ala ka demeke ala ka nu besara o kuma amba laje ka shele sugula te amita way ka do gawsu fanfe abe ambla sugula soni ala sona ma mbisi kana nga halbi ambi mo hakli jigi min ye carte ko décembre kalo way ka do jotofle Nura FM de me badje kulu ni kanubaw carte min be ni abita no e carte de fidélité 50 euros san kuru kara abela jele 2023 50 euros o kuma minu be France baba adama ka numéro be page 120 abse ka ale wele na sera ale madron o ya sele Nura FM siga fu itala munun fana be jamana waraw la ma lo be sika wele dike 76 33 43 03 kuma kai ala ka ni sababe o kuma gawsu ala je ka fieni bo asingoro ambe sigi kana kuma sokono minye wati alebe kata Adama Traoré kamba fo ka wali mando Carol Valentina anga fuli ane tonu be ka nyeshama ka fuli tonu la se Drissa kuma Badri société madla kuma frère fils minye Badri amba fo ka teme ka boye ka wagari mu ani ka do ka fo bing batima dangoro bay no be Ibrahima Tungara ko fo anga fuli ane tonu be ka nyesha fanama Nura FM o kuma suba ngonna ka bula basigi ne keta minye président Aïda Magaji Furuche amba
b'a fo ka waliman dɔn k'a bisimila Elhaji Suguba Samake Pere Oto an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma ba ɲɛ kɔnɛ Babinu den k'an b'a fana fo ka waliman dɔn Nura FM masuba in kɔnɔna na ko Baba Adama k'a ka salamu alaikum a fɔ Soni Saka ye n dɔgɔkɛ ko n y'a mɛn ko problème t'a la ni ko cika mɛnna awɔ ni Ala sɔnna ma o kuma bisimila ɲɛma an bɛ taa min ye taama n'o ma ban Gawusu k'i ka Soni Saka k'i ka fana ka numéro k'i k'a bila k'ale radio ka représentant dɔ ye ba de b'ale la o awɔ ba b'a la ba de b'ale la Ala k'an ni sababa bɛn bisimila an ka taa ɲɛma ni taama ma ban bolo FIFA o jɔtɔ tɛ Jibi Sakɔ nana sisan Jibi Sakɔ wa la différence Jibi n b'a kɔ o kosɛbɛ a minɛlen don gafu jama ko min b'a da nin ye baara Fatim bi yan koyi Jama Noir Fatim Traoré awɔ an bɛ foli lase a ma an ka foli lase a fana ma kosɛbɛ bisimila ɲɛma an bɛ taa ne bɛ n bolo don min ye Soir de Bamako n bɛ bɔ n'a a ye maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de Seydou Konate Seydou Konate a kumara a ko di a ko ka ɲɛsin chronogramme minnu o dira chronogramme minnu n'a bɛ tali kɛ yɛlɛmaba minnu n'olu kan ka kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yɛlɛmaba minnu n'u bɛ tali kɛ politiki bunakun a sira fɛ a ka ja fo ka n'a bila mun ye kalata minnu n'olu bolodalen don waati tɛmɛnantaw na an ka jamana o kɔnɔna la ka ɲɛsin o baara in ma i bɛna ye k'a fɔ ko jɛkuluba dɔ sigira sen kan an ko jɛkulu ma cadre de concertation cadre de concertation ko siga t'a la k'u ka ɲɔgɔn ye filanan ko o kun bolodalen don dɛ cadre de concertation n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko ministre so min bɛ n'o bɛ administration territoriale et de la décentralisation kunna n'o kofɔra a bɛɛ mun ye premier ministre par intérim kofɔ colonel Ablaye Mayiga ɲɛma ani ka taa fara mun ye parti politiques kan ani société civile olu de faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ nin jɛkuluba in ye an ko min ma ko cadre de concertation ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'u kun kan ka u ka ɲɔgɔn ye filanan o baaraw kun kan ka sigi sen kan bi ka kibaruya laban mun n'o kɔni ko o sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn ye kɔni ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ka ɲɛsin mun ye chronogramme mun n'o dira transition marabagaw fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko nin jɛkuluba in u kun kan ka ɲɔgɔn ye kɔni ko o bolo da o hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na nin jɛkuluba in parti politiques ani ka taa fara mun ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ani société civile maaw u y'u ka lajɛrɛ belebele k'o kɛra juin kalo tile 28 juin kalo tile 28 tɛmɛnen i bɛna ye k'a fɔ k'u y'u ka ɲɔgɔn ye belebele fɔlɔ k'u y'o o baara k'o sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn ye filanan k'o kun kan ka boloda bi tarata don na n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 29 ma i n'a fɔ ko mun ye chronogramme yɛrɛ ye a bugunatigɛ k'a di cogo min na o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔni ɲɔgɔn ye mun n'o kun kan o boloda bi hali n'o y'a sɔrɔ u kun bɛna kuma baabu mun kan o baabu kɔni ko o dɔɔni tɛ nka kibaruya y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga ko fɔ ani ka taa fara mun ye parti politiques ani société civile maaw kan ninnu caman ka ɲɔgɔn ye kɔni ko a bɛ tali kɛ mun ye chronogramme ko o de kan o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ chronogramme mun o dira ɲɛma ko chronogramme ko a sen sumayalen don dɔɔni yɔrɔ mun bɛ n'o o sen sumayalen don o bɛ tali kɛ mun ye autorité indépendante de gestion des élections n'an k'a ma ko EJ jɛkulu mun n'o kan ka kalata bɛɛ lajɛlen labɛn an ka jamana o kɔnɔna la an k'o de ma ko EJ sisan kun kan ka sɔrɔ o EJ o ye baara kɔni ko o daminɛ chronogramme y'a fɔ cogo min na k'a yira k'a fɔ ko hali bi ko o EJ ko o ma baara ko o daminɛ o EJ de bɛ na mun ye kalata maa minnu n'olu kan ka kalata mun ye masakɛ kalata o nata la a ka ja député kalata fo ka taa bila mun ye maire kalata la maa minnu o kan ka kalata ko ni EJ de kan ka o maanifin k'o bugunatigɛ k'o di k'a yira k'a fɔ ko o baara ko o ma sigi sen kan o b'a yira k'a fɔ ko majɛ fana ko o b'o la kalo kelen ɲɔgɔn na n'i ma n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an filɛ kalo min na n'o bɛ novembre o kofɔ a kun yirala k'a fɔ ko mun ye avant projet de la nouvelle constitution ɲɛma ko o baara bɛɛ lajɛlen kun kan ka timɛ ka ban novembre o kɔnɔna la nka kibaruya y'a yira k'a fɔ ko mun ye novembre kalo tile 2 tɛmɛnen ni hakili b'a la mun ye conseil des ministres n'o o kɛra mun ye olu kɔni u ka ko in constitution avant projet ka bila ka taa mun ye CNT o kɔnɔna u la a kun fɔra k'a fɔ ko mun ye CNT fana bɛna sigi belebele k'o kɛ mun ye constitution in kan mun ye alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 24 ma nka a yira k'a fɔ ko o sigi fana ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la mun ye Seydou Konate a y'a yira k'a fɔ ko kow bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye conseil national de la transition n'o bɛ CNT o kofɔ ko olu kun y'a yira k'a fɔ ko mun ye collège mun n'o bɛna référendum labɛn o kun bɛna wele CNT yɛrɛ kɔnɔna la mun ye février kalo tile 23
asam bafla anisa mugo anisa ba ga ko infla tabulum na kombi ibena ga foko parti politique kono o sebe ko sirane do o sabe ko chronogramme mun no dira bara mun nu kan ake o wati o konala nyama ko o baro bela dilen ko o tika ke o wati konala wati dun ko abe bulla anko ga ko mun nyonya mun ke bino ko mu ko sigi flana o ko fo nyonya ko ni abora adugo koro to na notawla nu ya bla domga ona ke kuna foni ko la se malidio bela dilen o ma na foni flani anya sama ga boso de bamako ale kono sebani ngala to ko sedu korate mari maganyema ibunya obala Boubacar Traoré bete kaimande ende ne ba leta ye samake ale kuma mbe otaji awaikado o kibaria de be anbulo ya Bamako kerengeren ni yala misabugu yalma nyingali de tomi sigledo ko Bamako kera anbulo trafikan de drogu awaikado a trafikan ulu nyaga dayoro ko yalma Bamako kera anbulo odewa nyingali tomi asigira akoni nyingali awaikado akoni bike sabu nyingali do fana be mimbe bulo dala maminu be no luminena no lu minena ku ke otagie mashima bwa kala mafo awaikado maminu yu mine ku ke otagie ulu minene wati min kari do kalo kile muga ani wulon vla ikado kleta hake o kofe ko de la maw bora kalama ni nyingali imbi talike awaikado o de sira ofe akuina fo ministry mimbe na nya shine mbe security ma ani protection civil angala kana ani awaikado anga tasuma fakalaw luka ministry awaikado ale communiquer in la se chugomi aya jira ka fo minye awaikado manani kele o ye franco sénégalais tofla odi awaikado français uye kelindo uye farango malien ye nunu ye mawye minu ngoni ne tege daruka communiquer mimbe na kala ni ma mimbulu no bala no ye ministre na be Daoudo Ali Mohamedin Nabo kofo général de brigade communiquer ya jira ka fo nunu minu fleni u mine kunde dowre ko kungembe ka mado de mine otagie ko lu mine ku dum berela ku dugo awaikado kana sekaye awaikado ka fo ma minu no lu mine na abi mata hake abubo muso sababe ala demseni worobe ala wa kelendo bimbe awaikado ko koni o ere koni o jogira wa jogini mindu awaikado alhamdulillah communiquer ngoni o jira ajira ka fo ni mamino flenu ye nununta otajila ko kungemba ka nyini ko fo million keme konondo ko de kasara no masara ku tebla yelma awaikado kokaini o be drogu ko fo drogu mimbe na nyama tunna ni douane awaikado amine douane drogu yimine abe position mina ane abe lahaliya mina ko ka kuna funi jonjo ko di uluma yelma million keme konondo nonde utebla patrike bako ako communiquer ya jira odela ka fo minye ningo bela jili ningo bi makamana gwa sabu fendo be o kanya fo kokaini mimbe nu be ka kuma fo jongo ala kokaini jimende kodu mundum be nani awaikado kokaini kuma ye ningoina ako nga nanya hakili jagabo ka munu ambi na ye ka fo kalo klita ani flano utukalo san 2022 kure mali awaikado fanve mimbe gine frontière ko fo ango mali douane anyandege da awaikado kokaini doka abiklo keme ani bi duru ani konondo ana kungamve abubo ndogo minya wari mugu abita milliard shegi abitula yelma okokaini inde kodu wa awaikado sikate mina akacha ala fa abina fo okokaini ode kodu fasirika bako no ye de samake kaimande ende ako yelma bomko kera trafikan nde dogu unyaga daro de wa otomi obesigi ako nyingali ngumbe sabu niye jatemine ke minye otajika mine bomko ya min labla la kalo klimuga ani wolonvla mama bwa kalama akera misabugu oye fenyo fami nabi ma kamana gwa jango te mali to era ka ye drogu ko nuna ndo ninte awaikado ashin foloy akoni hakli bala wati temeno na kilo keme saba min wari bita awaikado milliard mugambonyongo abe drogu ko fo o mobili minena awaikado Senegal nga mobili ngumboto do Mali dila abi na fo mobili ngoni temena Mali fe ni ka sorokati yero soro Senegal o fana awaikado aminena ako communiquer mimbe ni ministry ya awaikado a communiquer bi ayajira ka fo ko ni ala sonama ni ngoni asegesegelu na wulika jo obi sina obi kefana kaseka ko minye réseau to yelma maminu be no lube ni ngoyi njugoro kase ko lu bela jele do ni kase ko lu bela jele mine note otaji ka mine bomoko million geme konondo yelma ka kuna funi di drogu ka no make awaikado boneka sani ka bu nyena bara ukera ka ba ka otaji num bela jele bo bulula maminu yew ni waliya nke olu mine ka soro amma manni bo ko kuma me ala wa bekera dugula ka soro aw minu ye awaikado shukuru wi facebook kanu baw ni whatsapp kanu baw ni la kaltani naw amma bo ni ngalamade ni bara bekera ka ba ka tega daw kon kuma mi kuna funi soro la ka daw fatiri fle bi samake awaikado kaimande ende aka fasire ni nyama ko ingala ti abana non de dok mitata ka ka ere tai
Facebook sanfɛ ayiwa filɛ nin ye n bɛ nin yɔrɔ la Misabugu point in fan fɛ bon Kotorogu in a bɛ nin yɔrɔ in de la a ma kɛ nin sen ayi maa si ma bɔ nin kalama ayi nin baara banna de pewu tɛgɛ dalen o kan de dɛ an sɔrɔla k'aw kunnafoni Ala k'a ni sababa bɛɛ ami n dɔgɔ bi ta in e ko a tɛna kuru k'a da yan waati ale sera kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na waati in kɔni a sera nka an b'a ɲini kanubaw fɛ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ kosɛbɛ an y'a yira limanaw la k'a fɔ ko mun ye ko patrimoine Qatar 2022 a kɛnɛ mun n'a bɛ ka sigi nin waati in na Qatar kaw fɛ yen Nura FM an bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an bɛ se ka ye a kɛnɛ kan cogo min na baara in kɔni a daminɛna limaniya caman o b'o kalama ka mun ye ŋunu sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an b'o fɔ kanubaw ɲɛna ŋunu o tɛ san sɔrɔ juru kɔ wele bilalen don kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma dayɛlɛlen don i bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ ta ka ɲɛsin ka arajo mandi ma n'o bɛ Nura FM ko fɔ walasa mun ye kulo in a bɛ se ka diya an bolo cogo min na o tɛ taa aw ka dɛmɛ kɔ o tɛ taa aw ka wulikajɔ kɔ wa ɲɛma o tɛ taa olu ka cɛsiri o kɔ o de komi kɔnɔna la dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen wele sira 76 33 43 03 nin waati na ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 15 waati n'o bɛ 15 heures o kɔfɔ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ kɔni Coupe du Monde a dulati bi tile kɔnɔna la dulati fɔlɔ o bɛna boloda 15 heures dulati fila o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ 15 heures dulati fila an bɛ min fɔ dɔrɔn c'est à dire 15 heures 19 heures o ye radio antenne bɛ bila direct la i b'a sɔrɔ Zeno sanfɛ i b'a sɔrɔ fana min ye Play Store i b'a sɔrɔ sanfɛ wa hakaja min ye an ka Facebook i b'a sɔrɔ o fana sanfɛ voilà donc mɔɔw k'u hakili to o ko la bi ta ye 15 heures ɲɛma o de ɲɔgɔn tɛ nin waati na belebele nana o jɔnni Ibrahim kɛ Ibrahim nana de awɔ a banna bara ka ca ni bara de ka ca wallahi Ibrahim Tunkara an ka fɔ an tilali ale o bɛnna n'ale natɔ wallahi an ka foli ba ye an b'a fɔ na ko a Tunkara an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni sababa bɛn k'a fɔ Ibrahim ɲɛna ko a Tunkara ko Ala ka dɛmɛ kɛ Ibrahim Tunkara awɔ i k'a dɔn Bingi Batima Waga Eremu awɔ i k'a dɔn Bete Burama bɛ ka labɛnw kɛ Burama bɛ k'i kun da Bamakɔ kan dɛ Ibrahim Tunkara a bɛna Bamakɔ a ko ne ko n ko le combien n k'a ka le in fɔ an ye a tɛ se k'o fɔ an bɛ Nura FM datugu ka kilew bila payasi kɔrɔ an b'a bɛɛ bila ale bɛ so dilan cogo min k'a don kɛsu kɔnɔ ka na Bamakɔ an b'a fɛnɛ kɛ ten anw fana bɛ Nura FM don kɛsu kɔnɔ k'a meleke ka taa aéroport la ka taa ale kunbɛn siga t'a la dɛ a bɛ kɛ dɛ mais a ko a ti fɔ dɛ a ti fɔ dati ti fɔ dɛ ne gindo de o fo ni don min ni yɛrɛ y'a ye don min ko a nana n'a ko allo je suis là o y'a seli o kuma Ibrahim Tunkara an ka foli ba ye Abu Konate a ko a bɛ an lamɛn Guinée équatoriale an b'a fana fo k'a waliman dɔn ka dugawu don kɛ min ye awɔ i k'a dɔn an yɛrɛ teri ani an jɛɲɔgɔn n'o bɛ Adama Barafɔ kofɔ Barafɔ Adama a fari kun man d'a la alhamdulilayi bi ka fisa sabu a yɛrɛ nan bɛ bɔ an ye an b'a fo k'a waliman dɔn ko Ala ka nɔgɔya kɛ Ala k'a kɛ farijagabɔ ye Barafɔ Adama hali bi k'a fɔ an ɲɛna a ka courage ta ni Ala sɔnna ma a bi ɲɛ Ala k'a ni sababa bɛn o kuma waati sera ka foli lase i na Arama ma an bɛ Mariko k'a fo k'a waliman dɔn ka foli tanni k'o sɛlɛ k'o lase awɔ i k'a dɔn hali bi Gawusu Keyita Gaston de Fer k'a fo k'a waliman dɔn ka Jibril Sisɔgɔ fo Jibril Jabati Sake Yusuf Sisɔgɔ k'a ka foli kɛ o kuma Gawusu i ka foli bi yan Burama Traoré Jobɛrɛ Mamu Kamara mɔden anw minnu bɛ bɔ fula wɛrɛ la anw dɔgɔnin don an dɔw teri don a ka ca Ala fɛ an dɔw den don an dɔw mɔden don a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ maa lelele an b'i fo Burama Mamu Kamara mɔden ni baara ɲɛna o kuma e tɔgɔ ye Boubacar Traoré Bete ne ye Mamunatu den Gafujama ka Madu Mayiga o kuma ni Ala sɔnna sini o ye don duman dɔ ye i ni Abu Safunɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka 15 heures pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ yan balontan an b'a sɛlɛ an ka faamuyali sɔrɔ o la Ibrahima k'i fo ka Dirisa Kuma fo ka kanuba bɛɛ fo a kɛtɔ bɛ nin kan sali Ala Mamadu a kan bɛ inshallah